Tarata Avril kalo tile 14 san 2020 ni ye aw ka kunnafoni wagati seli Mali kunnafoni.net ale jabarani sanfɛ. Diɲɛ seleke naani wari bonda min be yen ale bɔra kunu ka dolari wari miliyɔn 25 ni buruburu 7 di an ka jamana ma walasa ka coronavirus banakisɛ kɛlɛ. Ni nafolo minɛ kɛ sababu ye ka fanga di an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ma ani tuguni banabagatɔ minnu n'ulu be yen ka se ka sɛgɛsɛgɛli ɲuman di olu ma cogo min na. Kuma bɔra Sukeyna kan ale yɔrɔ la. Ale ye waribon ɲɛmaa ye an ka jamana kɔnɔna la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali jamana kɔnɔ maa 123 coronavirus banakisɛ yera olu de la. Mɔgɔ 10 ni tora a la, mɔgɔ 26 olu kɛnɛyara. An ka jamana marabolo fɔlɔ ni basigi tun bɛ ale kɔnɔ kosɛbɛ. Sira min n'a bɛ taga sanubɔlaw ka yɔrɔ la, binganiwale taara k'an ka finitigiw sɛgɛrɛ fo siɲɛ 2. A kɛra alamisa don Avril kalo tile 9 tɛmɛni. Siga kelen do banbagaciw la n'o y'a sɔrɔ ni waleya jugu tɛ olu de nɔ ye. Marokaw ka jamana ɲɛma n'o ye Roi Mohamed Sisi a y'a kumakan di ko furakɛli yɔrɔ min ni a bɛ sɛbɛnni kɔrɔ k'u bɛna to an ka jamana marabagaw ka bolo kan walasa jangoro jugu min n'a b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye coronavirus ye an ka jamana ɲɛmaw bɛ se k'o kɛlɛ cogoya min na. Laɲini bɔra Ibrahim Bubakari yɔrɔ la, ale ye Mali jamana ɲɛma ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la. Afrique du Sud ye jamana ye, jamana min ni coronavirus banakisɛ ka ca ale kɔnɔ kosɛbɛ. A bɛ maa minnu na sa o de ye maa 5,073 ye. An bɛ don min na i n'a fɔ bi maa 25 de ni tora a la. Dɔgɔkun 2 ni tila u datugulen bɛ u ka sokɔnɔnaw la. U ka jamana ɲɛmaw ye sariya gɛlɛn ta i n'a fɔ dulɔ sanni fo ka taa se sigarɛti sanni ma o bɛna bali u ka jamana kɔnɔna la. Fransikaw ka jamana ɲɛma ale kumana suro a ka jamana kɔnɔdenw fɛ k'a f'u ɲɛna ko datuguli min n'u b'a la u ka sokɔnɔnaw la ko dɔ bɛna fara o kuntagala kan k'a bɛna t'i jɔ fo mai kalo tile 11 hakilila jiginna kabini banakisɛ in n'a yera Fransikaw ka jamana kɔnɔna la n'u y'u ka jamana ɲɛma ale kuma ko 4nan ye jabaranin kan. Ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan an b'a fɔ ɲɛna k'aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw ka bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma jan'o cɛ sa a y'aw hakili to aw yɛrɛ la.